nin ye an ka podcast sen naɲɛ ko 74 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Dambele fɛ. Bi tɛnɛndon avril kalo tile 7 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Luka kitabu la. Luka kitabu sura 1 verset 37. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko katuguni foyi tɛ Ala kɛɲɛ. Nin verset ye danaya weleweledakan barikama ye ani jigiya kɔni. Gwɛlɛya mana kɛ gwɛlɛya sifa o sifa ye, kɔrɔbɔli mana kɛ a sifa o sifa ye, wala i bɛ ka tɛmɛ gwɛlɛya minnu fɛ nin waati la, ni a dɔrɔn da tununnen don i la, Ala ye i ka kuma laban ye. Ala do ko foyi tɛ min kɛɲɛ. Ale min bɛ da yɛlɛ yɔrɔ la, da tɛ se ka yɛlɛ yɔrɔ minnu na, ani a bɛ kow yɛlɛma an ma sigi ni ko minnu ye ka olu kɛ kabakow ye. Bi an ka da Ala ka sebaya la, an ka an donnenw bɛɛ da ale ma, ani an ka danaya kɛ ko ani cogoya ni sebaya bɛ a bolo ka baara kɛ ka tɛmɛ hali an ka miiriliw kan. I kana siga fiyewu, nka i ka i danaya ani i ka jigi bɛɛ da Ala kan, ka delili kɛ ni danaya ye. I ka i banba ani i ka i sigi ka Ala ka nɔɔrɔ makɔnɔ, o min bɛna waleya i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. Jijali ye nin ye ko nin kuma in ka i dusu fa ni fanga ani jigi ye. I ka gwɛlɛya mana kɛ gwɛlɛya sifa o sifa ye, i hakili jigin nin na ko ni Ala ye, fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.